Tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la
ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛ maaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kɔ dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badji d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ Tumutu bi ye araba ye desanburu kalo tile 17 san 2025 an bɛ Tumutukaw an bɛ kuran sɔrɔ walima an tɛ kuran sɔrɔ wa kuma dɔ la fana an bɛ se ka kuran fana sɔrɔ fala ye connexion fana tɛ ka an ta ye donc an b'o hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ nin waati in na k'an to Tumutu yan kɔni fo ka taa se kalo ban waati ma n'u ye kunnafoni sɔrɔ waati min u k'a faamuya o waati la ka sababuya kɛ a bɛɛ tɛ bɔ anw yɛrɛ la nka bi an y'an jija an y'a daminɛ wa a bɛ se ka kɛ fana an b'an to nin fana na kuran bɛ taa fana walima connexion bɛ ban donc maaw k'o bɛɛ lajɛlen faamuya k'a dɔn k'a fɔ an kana n'an cɛsiri fala ye biennale hukumu kɔnɔna na kununko an ka kibaruya an y'o bila yɔrɔ min o y'a sɔrɔ min ye jɛkulu minnu kan ka na ka bɔ an ka marabolo kɔnɔna na o 5 de tun bɛ yan bi a kɛra 17 ye Tumutu yɛrɛ bɛ Tumutu dugu kɔnɔna na yan Douanza bɛ yan Nara bɛ yan Kita bɛ yan Kulukoro nana Sangaw bɛ yan Baɲangarakaw bɛ yan Gawokaw sera yan Kidalikaw sera yan Motikaw bɛ yan Ɲoro bɛ yan Segu sera yan Kita sera yan min ye Nara ye olu bɛɛ lajɛlen sera ka taa fara sisan an sigilen don ka mun kɔnɔ fala ye o ye Kayi bɛ yan Bamakɔ fana bɛ yan ani Joyila an sigilen don ka région 3 de kɔnɔ bi fala ye tile kɔnɔna na o région 3 ye jumɛn ni jumɛn ye Sikaso Kucala ani Buguni olu de ma se a fɔlɔ o b'a dafa 20 na nka an b'a fɔ fana fala ye délégation dɔw fana nana u ka mɔgɔ tɔw bɛ Bamakɔ dɛ dɔw bɛ yan u ka mɔgɔ tɔw bɛ Bamakɔ wa dɔw fana nana u ka minɛnw bɛɛ ma se ka se a fana nka baara kɔni bɛ daminɛ sini balontan terrain min filɛ anw kɔfɛ yan n'o ye stade municipal ye baara bɛ daminɛ sini o la sa kununko tile kɔnɔna na ministre Mamu Dafe ale ni contrôleur principal de police Bakun Kante n'o ye Tumutu gouverneur fala ye biennale baara kɔnɔna na biennale yɛrɛ bɛ dɔn ni ɲɔgɔnlɔ min ye n'an b'a fɔ o ma mascotte u taara fini wuli ka bɔ ale la o fini wuli ka bɔ in na sa a yirala k'a fɔ ko min ye biennale ye ale bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ mascotte de bɛ taa ye ka taa bila o dugu kɔnɔna na yaasa mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko biennale taamasiyɛn nin ye fala ye mascotte yɛrɛ ye min ye n'Ala sɔnna a ma sini kibaruyaw la an na mascotte ɲɛfɔ sabula ale ye kɔtɛ de ye kɔtɛ min don kun ni kun min nana n'a ye a n'a yɛrɛ maɲɔgɔnw ye min ye sini an n'o ɲɛfɔ minisiri a tilalen kɔtɔ in dayɛlɛli la n'o ye mascotte ye fala ye a y'i kunda foire kɛnɛ kan a fɔlen don yɔrɔ min ma sa ko village biennale kɔni ale ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni biennale ɲɛnabɔli bɛ kɛbagaw a ko kɛbagaw seko ni dɔnko tigilamaw feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye Da Ɲas ni ale ye directeur de l'artisanat ye ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna nin ko in na a nana kɛ farankan de ye yaasa ka dɔ fara biennale ale sankɔrɔta kan kɛnɛ ka ye kununko sa denmisɛnninw kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dilannen don olu ye yen olu bɛ se k'u ka denmisɛnninya ko bɛ se ka fɔ ɲɛna cogo min burudamaw ka taabolo la min ye kɔrɔbɔrɔw ka taabolo la ka taa se fulaw ni bamananw ni maliyɛn tɔ bɛɛ lajɛlen ka taabolo la lamɔw bɛ kɛ cogo min na o kɛnɛ bɛ denmisɛnninw bolo yen kɛnɛ in kan ye sa kɛnɛ dayɛlɛli la sa yaasa ka se ka ɲɛnajɛ kɛ Ami Wasije ka bɔ Direkaw fɛ ani Cale Arbi olu ye maaw kɔni nisɔndiya kosɛbɛ u ka sɔrɔ ka bandiri tigɛ ka sira labila min ye village ye ko ale dira maaw ma fala ye o fana kɔfɛ min ye place min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko place monument de la paix fala ye monument de la paix kɔfɛ dɔɔni
ali farka ale togola ɲɛnajɛ so be yen ɲɛnajɛ so in bamacɔlen juga wale kaba kun y'a kari k'a filenkolon ci k'a dakolon ci biennale hukumu kɔnɔna na sa a taara lalawuli kula ye k'a dilan k'a ɲɛ kosɛbɛ mamu taara fana ka t'o fana dayɛlɛ ale ni gouverneur ale ni min ye conseil régional yan o ye Isiyaka Nazim ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara maire kan n'o o ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn Yaya Tandina ye ale de bɛ délégation spéciale kunna bi maire ya jɔyɔrɔ b'ale bolo ani Tumutu marabolo bɛɛ lajɛlen maaw fana tun bɛ yan maa minnu bɛ yen n'u ye laadalatigiw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan Falaye Gawokaw y'u bolo fa k'a to dɛ u ka denmisɛnninw nali la biennale la sefa wari $29,000 u y'o di k'u k'o kɛ ka labɛn kɛ Gawo bɛɛ lajɛlen sera ka min sɔrɔ ko yaasa min ye Gawo troupe ka se k'i labɛn n'o ye ka na biennale la o ye o ye nka Gawokaw yɛrɛ u sera yan kununko Falaye i b'a dɔn ko naliko in pankurunko de bɛ k'a gɛlɛya chorégraphie o baara bɛ maa min bolo o ye Karim Togola ye ale dogolen tɛ maa si la Bamakɔ kɔnɔna cogo min na o bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔnlɔn in ale fana kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma sini cérémonie d'ouverture la ale fana kan ka jira maaw la n'an bɔra biennale la Falaye an bɛ segin ka taa Bamako ko taji ko aran daminɛna kura ye aran daminɛli kura ye a ma bali maa caman na sabula camion citerne k'u famana ka don Bamakɔ kɔnɔ kosɛbɛ o la sa ko nin kunun ni bi sɔgɔmada in na taji kɔni bɛ ka don dɔɔni dɔɔni an bɛ dugawu kɛ Ala ka tajiko in Ala k'a ban wolomasiri tabaw olu y'u ka bataki kɛ bataki min kɔnɔna na sa u y'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko u ye wulikajɔ minnu kɛ nin tile fila laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun nali k'ale kɛnɛya ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na ka bɔ Kajana ka na min ye Kɔlɔnjɛba ani Buguni u ye o kɔni taji tila na nka a ma nɔgɔya sabula Bamacɔlen n'u ka wale kaba dɔ kun ye ngara da u ɲɛ o ngara da in senfɛ sa maa kɔni tun b'o ko la sa n'o ye Bamacɔlen n'u ka wale kabaw ye u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la fɛn fɛn tun bɛ kungokolon fantanbanda kɔnɔ Kɔlɔnjɛba ale kɛnɛya ale ni Wakɔrɔkaw fɛ yen k'u y'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la yaasa taji ale bɛ se ka na cogo min na Falaye kununko kiiri tigilamaw olu tigɛ ko la n'o ye chambre d'accusation ye cour d'appel kɔnɔna na Falaye ale ko arasibasi k'a tɛ se k'a bila ko ka arasibasi bila ka taga fan wɛrɛ fɛ tuguni n'o ye cour d'appel ka assise ye sariya min dun b'an ka jamana kɔnɔ nin waati na o assise o tɛ yen tuguni a nɔrɔ bilara o kɔrɔ sa fɛɛrɛ ni dabali de bɛna tigɛ yaasa min arasibasi ye a ka kiiri bɛ se ka kɛ cogo min na ale ni min ye Rose Poivron Madame Vichère olu yɛrɛ de bɛ nin waati na kabini san 2023 in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri tigilamaw kɔni ko sa ko olu tɛ se k'u bila u b'a to sa u ka taga cour d'assises kɛnɛ kan u ka se ka o ta n'u bila f'u ye Gawokaw fɛ yen Falaye ko denmisɛnninw ɲɛ tana kɛlen don misiri kɔnɔna ye dɛ misiriw k'u bɛ taa don a kɔnɔ ka lithium batteries ta n'u ye montre u bɛ taa n'olu ye hali n'u ye alimami yɛrɛ ka golo u bɛ taa n'a ye nin ye ko kura ye Gawo dɛ wa ko min ye maa minnu bɛ ka nin ko ninnu kɛ u b'a to waati min na de maaw tilatɔ don seli la ni maaw bɛ ka bɔ humidificateur tɛ humidificateur ye misiri montre tɛ to misiri kɔnɔ minɛn tɛ to alimamiw ka minɛn tɛ to nin yɔrɔba ninnu misiri ninnu kɔnɔna na sa Falaye maaw mago bɛ se fɛn fɛn ma u b'a bɛɛ lajɛlen galamuti ka taa feere sugu la ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na yaasa ka se ka nin maa ninnu dɔn nka min ye danga kɔni ye misilamɔgɔw bɛ k'o don bi u bɛ k'o don sini sariya kura minnu sigira kalatako la an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu ɲɛfɔ jamanadenw ye baro sigi kɛr'u ka segukaw fɛ yen maa 100 ɲɔgɔnna olu nana o kɛnɛ kan préfets ni sous-préfets ni marabolo baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen nana a kɛ kun ye min sa sariya minnu sigira wolomasiri kalatako ta dansira la yaasa ka se ka baara kɛ furancɛla fanga kɔnɔna na ani kalatako labɛnw cogoya o ɲɛfɔliw don o sɛbɛnw minisiriso min bɛ mara kama bɔli kunna ale de kɛnɛ in sigi sen kan yorosokaw fɛ yen min ye église lakaw ye Falaye olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ koyi ɲɛmaa kura in e kɔni tɛ a tago sabanan ye sa wa a yɛrɛ sa ko chrétien lakaw fɛ n'o ye évangélique ye mun bɛ yoroso kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye senfɛ sa min ye pasteur ye olu ka lajɛla ɲɔgɔn ye o kɛra nin kalo tile 11 o senfɛ sa u kɔni ye bureau min sigi sen kan o ye maa 9 ye san 5 le dilen don u ma o la sa min ye église ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi o ye Marika Goyita ye Marika Goyita k'ale kan ka san 5 kɛ n'i ye yoroso yɛrɛ églisiw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye église protestant ta ye Falaye a bɛ se 53 ma Yuwarukaw fɛ yen pinasi fa ale sanfɛ a ko jugara kosɛbɛ waleya in kɛra nin kalo in tile 14 studio tamani mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Yuwaru dugu min bɛ yen n'a kɔni bɛ n'o ye Deboyi ye n'ale bɛ Yuwaru cercle kɔnɔna na waleya in kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min yɛrɛ la sa o ye Monjoko ale ni Koboyi ye
kilomɛtiri 25 o de b'u ni Yuwaru dugukɔnɔna cɛ min ye pankuru ji la bato kurun fila in seren ɲɔgɔn ma maa 9 o de tora a ko senfɛ maa 3 olu sɛbɛkɔrɔ joginna u kɛra ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ furakɛli la o halisa ɲinini tɔw olu bɛ sen na kuran kun tigɛlen don Jakakaw fɛ yen Bafulabe mara la bi in na min ye Jokeli commune kɔnɔna na sa u b'a k'a fɔ ko tare kalo 2 kurantigɛ kɔfɛ sa min ye kuran kɔni nana min ye énergie maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka baara sigi sen kan yaasa a ko bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ Fala ye Tumutu yan an bɛ Bɛlafaranjikaw fo Sare Keyinakaw k'olu fo Amabangukaw k'olu fana fo Fala ye kunungo minnu nana surafana d'a ma i b'a dɔn u bɔra fɔ yɔrɔ min olu bɔra Sangore olu ye Sangorekaw ye Fala ye an b'u fana